aux chefs d'État étrangers, aux autres autorités civiles et militaires. Assurer l'animation des cérémonies militaires et toutes les manifestations à caractère national. Mais ala bɛ min dɔn don o don ale bɛ yɛlɛ min na o ye dekuli fana n ko mali n ko maa kana kɛ ibiri fɛ mɛ kɛ mali fɛ i kana i janto i bɛ kɛ koso la o adamaden de don ni ala ko don min na min kɛ o bɛ kɛ o mɛ tant que o ma kɛ an ka sɔn ala ta ma an ka sɔn maliyɛnw ta ma an ka sɔn mali ma an ka kɛ mali fɛ an ka k'an yɛrɛ fɛ an ka k'an yɛrɛ jugu ye an kana kɛ n gɛrɛ ye. Donc, Mimi Yamnobi. Allah Akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Mimi Yambi ay ni so sakso. Ka don andu meta kile garo labi. Ula kana ndo. Ulu fengono bu ma sansingono mimi uli nakara. Tu fe aglema de ngama bande nyanda mne fo anga tamamba de soro. Ka yɔrɔ fa an kɛlɛkɛlaw ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la ka segin ka na an ka yayo fɔ o de bɛ n dusu la ala ko nɔgɔya ye ala b'a nɔgɔya ye fana bɛɛ ka dugawu kɛ maa maa bɛ mali fɛ bɛɛ ka dugawu kɛ an ka ko dɔ fana to an hakili la maa minnu bɛna ka bɔ yɔrɔ la k'an dɛmɛ an jugu tɛ dɛ minnu denw bɛna ka sa an ka jamana kan an ninnu de don donc maa minnu bɛ bamanankanw fɔ malankolonkanw fɔ k'a fɔ maliyɛnw kunkolo yɛlɛma k'a fɔ olu y'an jugu de olu de ye mali jugu ye olu de ye mali jugu ye politiki nata ka man ka mɔgɔ bila ka fɛn bɛɛ kɛ siran ala ɲɛ kɛ jamana fɛ jamanadenw bonya jamanadenw ka bonya foyi tɛ nin na o malankolonka tɛ jamana bonya ye mɛ k'u kɔ d'u la c'est à dire k'an k'u kɛlɛ cogo min na u bɛ kɛlɛ ten ni ala sɔnna a ma dɔ kɛra n bɛ ɲini fɛti ɲini an bɛɛ ka an nisɔndiya an bɛɛ ka an ŋaniya ɲuman sin an ka mali armée ma ka mali armée den bɛɛ fo n y'a ɲini n ko bi ne bɛ sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw an bɛ dumuni kɛ kulo kan mais o tɛ ne bɔ n ko sɔrɔsi kan bɛɛ ka fɛn dɔ bɔ ka di an den bɛ ka dumuni kɛ bi bɛɛ k'u hakili sigi k'a dɔn su ni tile u fɛ hakili b'u la. Président